Benichi, aujourd'hui, le vendredi 2 septembre 2022, amna kuma Emmanuel Macron kan parce que Emmanuel Macron comme un camp, il a parlé de nous avec kuma on kan amuna bi réseau sans fait. Avec kuma kan fana avec kuma kan amuga kuma nyon kan sa ko kala barele. Ah non, ça Emmanuel Macron c'est gagné farafina de quoi, c'est ça son problème, le problème au quoi, c'est gagné maliko. C'est gagné farafina quoi. Ah non, mais quoi. Tous les jours que Dieu fait, alors, on a Francis président Macron, et puis comment Afrique. Il dit tout, il fait, mais reste chez toi. On est quoi? On est nous les Africains là, nous on ne parle même pas de toi. On ne parle même pas des Français. On ne parle pas de la France, on ne parle pas des dirigeants français, parce qu'on n'a que faire d'eux. On ne parle pas d'eux, on n'a rien à voir avec eux. Mais tous les jours, c'est eux qui parlent de nous. Donc, on a comment on a fait beaucoup de ayi vidéo ndole ke ayi ambassadeur franyoka vous vous rappelez que abi sans flanyorombo akuni aka ambassadeur ou bela dine franyoka no bafuma ko la conférence des ambassadeurs akunu be franyoka akun ya fu yina ko jemna yelema ko jien yere yelema ni damne ko gele obi akuy kuma chama fo ko jamana do kumbe ko jamana minun ti jati tukuni me ko jamana minun kuti jati folo mais cool le cas donc il a beaucoup parlé à Ouattara. Est-ce que c'était pas en 2017 lors de la conférence des ambassadeurs de 2017 à Koumanouka qu'au nouvel ordre mondial d'Obnaké tout ça là avec moi fort maintenant à ce que le Kelenga tourné à une conférence des ambassadeurs qui le lundi 1er septembre 2022 la conférence des ambassadeurs avec ambassadeur Béouli Kafouina Koussi Zankoni il faut ambassadeur de nous qui la belle généka ladje ou ka fereke ou ka essayer ka les réseaux sans fait ka keleke pour que français ka kibaro mi o kibaro ka chari fambe e kuma tuma wore fo amana blada ba lame na lame et am clara commentaire kaka anga lame ñon fait alors on écoute un levier plus défensif. Et c'est une mission nouvelle des dernières années, mais qui doit être au cœur des missions du réseau. Le monde a changé, je l'évoquais, et notre pays est souvent attaqué. Et il est attaqué dans les opinions publiques, par les réseaux sociaux et des manipulations. Le continent africain en est le meilleur laboratoire. Alors, par tout ce que je viens de dire, je veux qu'on sape en quelque sorte les sous-jacents. C'est parce qu'on aura une vraie politique partenariale qui passe par la culture, le sport, qui valorise nos diasporas, qu'on enlèvera, si je puis dire, les sous-jacents du narratif russe, chinois ou turc qui vient leur expliquer que la France est un pays qui fait de la néocolonisation et qui installe son armée sur leur sol. C'est ça ce qui se passe. Donc il faut casser en quelque sorte déjà parfois les éléments qu'on leur laisserait à utiliser. Mais on doit être beaucoup plus agressif, mobilisé sur ce sujet. C'est pourquoi nous avons créé ces dernières années un poste d'ambassadeur justement dédié spécifiquement à cette question qui est absolument fondamentale et qui à mes yeux est, comme je viens de l'évoquer, clé et qui permettant justement de travailler sur la diplomatie publique en Afrique permet d'installer notre narratif et de donner nos arguments. Et je pense que collectivement, nous devons être beaucoup plus réactifs, beaucoup plus mobilisés sur les réseaux sociaux, travailler avec des alliés et des partenaires de la France dans les opinions publiques, pas simplement pour contrecarrer, évidemment, ces fausses informations, mais pour pouvoir les stopper de manière très claire au plus vite et porter la valorisation de nos propres actions. Et à cet égard, nous devons beaucoup mieux utiliser le réseau France Média Monde, qui est absolument clé, qui doit être une force pour nous. Et je pense que nous avons collectivement à repenser notre grammaire commune. Voilà. Donc je crois que donc à Coco le monde a changé quotidien yelemana. Ko bi quotidien yelemana. Au terme quoi à Coco la France elle est attaquée. Ko France est attaqué nos réseaux sans fait sur les réseaux sociaux. Ko France est attaqué nous. Donc que la France est attaquée. À Coco, l'Afrique sert de laboratoire. Donc, c'est comme ni
c'est-à-dire bɛɛ bɛna expérience kɛ yan de bɛɛ bɛna i degi yan de k'i degi ka ni baara min kan ka kɛ ni a baara tɔgɔla i t'a ɲɛdɔn ka ɲɛ n'i kan k'i degi ko africain degeli kɛ yɔrɔ de o ye dɔgɔlama ye de c'est comme ni africain ale bolo olu bi africain bi ji min ninnu de ye quoi donc africain bi manipuler de africain tɛ fɛn faamu donc africain tɛ se ka miiri u yɛrɛ ye ils ne peuvent pas c'est comme si les africains ne peuvent pas réfléchir d'eux-mêmes donc mɔgɔw bɛna dɔrɔn ka na yan kɛ laboratoire de ka n'u ka testes kɛ yan ka n'u ka exercices kɛ yan c'est comme si nous en fait on ne comprend rien quoi on est là an tɛ se ka miiri an yɛrɛ ye hakilina tɛ an yɛrɛ la quoi k'a fɔ ko hakilina bɛ an na non pour lui autant na ko ko tuma bɛɛ ko chinois le bɛna ka na kumaw fɔ chinois ni russe ni turkiw k'olu le bɛna fɔ anw ye yan farafinna ko la France est néocoloniale néocoloniale ye min ye colonisation banna ka ban colonisation bannen kɔfɛ colonisation walew man ka kɛ tuguni donc c'est comme ni chinois ni turkiw ni russe bɛ k'a fɔ anw ye ko colonisation walew bien que colonisation banna k'a walew ko faransi bɛ continuer ka o kɛ ko a preuve ye nin ko faransi nana n'a ka base ye ka na base dɔ installer an bara yan ka n'u ka base installer ko chinois de b'o kumaw fɔ anw ye donc c'est comme ni anw tɛ ɲɛ tɛ se ka yɛlɛ chinois ni turkiw ni russe a ko ko il faut être plus agressif sur les réseaux sociaux ko o ambassadeur ninnu bɛ ka parce que ani ambassadeur de bɛ kuma na k'u kɛlen ka wulikajɔ min kɛ k'u kan ka dɔ fara wulikajɔ kan ka wulikajɔ c'est ka caman fara o ka wulikajɔ nin yɛrɛ kan quoi ka caman fara o ka wulikajɔ nin kan awɔ et puis ko c'est pour ça que a ye ambassadeur dɔw créer ça un nouveau poste d'ambassadeur ambassadeur kura dɔw minnu ka baara bɛna kɛ min ye dɔrɔn ka essayer ka faransi ka kibaruya ye min ye quoi ka o lase an ka farafin jamanaw ma yaasa olu bɛ fɛ an ka min mɛn u bɛ fɛ an ka min faamu u bɛ fɛ an ka taa sira min fɛ o ambassadeur ninnu mana o baaraw le kɛ il dit qu'il faut travailler avec les alliés ko ka baara kɛ ni alliés ye les alliés de la France c'est-à-dire mɔgɔ minnu bɛ faransi dɛmɛ o ka mɔgɔ minnu b'u dɛmɛ réseau sanfɛ ko ka baara kɛ n'o ye donc c'est là vous allez comprendre que effectivement mɔgɔ caman kun y'a yɛrɛ k'a fɔ ko effectivement ko an ka jamanaw kɔnɔ an ka farafin jamanaw kɔnɔ mɔgɔ caman yɛrɛ k'a fɔ ko farafin jeunes caman bɛ yen il y a beaucoup de jeunes africains et de jeunes africaines africains jeunes caman bɛ yen minnu ni faransi bi ɲɔgɔn bolo nin kow la nin baaraw la donc et puis que il faut que olu ka baara kɛ ɲɔgɔn bolo kosɛbɛ kosɛbɛ yaasa olu ka se k'u dɛmɛ donc ça veut dire que faransi bi mɔgɔ dɔw san an cɛla il y a des jeunes minnu kɔni prennent ka u yɛrɛ to faransi bolo donc faransi le président français l'a dit an ka kuma tɛ faransi président bɔra k'a fɔ sisan il y a des gens des alliés mɔgɔ minnu bɛ se k'u dɛmɛ u dɛmɛbagaw bon je crois que jamana bɛɛ farafin jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na mɔgɔ minnu bɛ faransi dɛmɛ a ka baaraw la je crois que bɛɛ b'u dɔn les gens les connaissent déjà u bɛɛ dɔnnen don déjà Emmanuel Macron yɛrɛ bɔra k'a fɔ ko il faut que u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen k'o mɔgɔw k'u dɛmɛ il faut se mettre avec leurs alliés pour que alliés ka se k'u dɛmɛ o tɛmɛnen kɔ a ko ko la France doit se baser sur France Média Monde France Média Monde o ye mun ye o ye jɔn ye France Média Monde o ye RFI ni France 24 le ye ani u ka média wɛrɛw bɛ yen donc vous savez France Média Monde c'est un groupe de deux groupe de médias do ka médiaw ka kunnafoni dila caman fara ɲɔgɔn kan RFI b'o la France 24 b'o la donc u kan k'u appuyer olu le kan pour que u ka message ka se ka passer u bɛ fɛ message min ka se ka passer eh bien c'est ça donc mais Emmanuel Macron il fait en fin fort pratiquement an kun b'a kalama parce que depuis longtemps an bɛ k'o fɔ an lamɛnnikɛ jama ye a bɛ san caman bɔ san k'a ɲɛf'u ɲɛna ko faransi bɛ ka RFI ni France 24 utiliser pour ka essayer ka u ka affaires kɛ an ka jamanaw kɔnɔ u bɛ essayer ka RFI ni France 24 instrumentaliser France 24 ni RFI faransi dirigeants faransi présidence ni Quai d'Orsay ministère des affaires étrangères faransi gouvernement
u bolo kɔnɔ fɛn de don u bɛ fɛ kibaruya minnu ka caya an ka jamana kɔnɔ u bɛ RFI ni France 24 de utiliser k'o baara juguw kɛ Emmanuel Macron yɛrɛ bɔra k'a fɔ san ko o ye atuba de y'u bolo k'u kan k'u base o kan u farada an b'o de kɛ donc globalement a bɔra k'o de fɔ pratiquement an kun bɛ a ka kuma ninnu bɛɛ lajɛlen dɔn parce que n'i y'a ye ko an bɛ kɛlɛ la a bɛ san caman bɔ c'est pour que nin ko sugu ninnu ka se ka dabila ka bɔ an ka jamanaw kɔnɔna na c'est une forme de domination on bɛ an dominer de n'u ka médiaw ye donc c'est pour lui profiter nin yɔrɔ nin na k'a fɔ ko autorité de la transition mɔgɔw n'i y'a ye k'u ye RFI ni France 24 gɛn ka bɔ yen c'est parce que u bɛ nin baaraw la u bɛ Faransi président ka baara la an ka jamana kɔnɔ Faransi ka intérêt u bɛ k'o défend a n'a baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen a baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen tous donc c'est juste que la seule différence qu'il y a aujourd'hui c'est que Faransi président a yɛrɛ de y'a bɔ a da la quoi a y'a bɔ a da la k'a fɔ clairement donc u dɛmɛbagaw bɛ yen mɔgɔ minnu b'u dɛmɛ leurs alliés il y a les réseaux kan ani France Media Monde fana bɛ k'u dɛmɛ mais baasi tɛ an y'a mɛn c'est que sûr en tout cas a kan fɛn kelen bila a kunna les Africains c'est plus d'1 milliard d'habitants ni Afrique ta an ka ca ni 1 milliard d'habitants ye Afrique jamanaw ka ca Africains b'u jaabi don don o réseau kan RFI u mana fɛn o fɛn bila o ka page kan Africains b'u jaabi France 24 Africains b'u jaabi tous les jours Africains bɛ min f'u ma u yɛrɛ ɲɛ b'a la tellement commentaires ka jugu u ma d'accord donc merci beaucoup a fɛn o fɛn min k'an lamɛn nin waati la n b'aw bɛɛ lajɛlen fo la merci beaucoup et aw kama